Mangkama mela, mangkama bola. Kita ngana minangana uka kene. Lui pina. Mokositi na gagné. Mokositi na perdu. Donc maintenant, comment ça va kubuta? Non, dalem dala. Dalem dala kubula. Adam ya kuma ci ko na sita. Dalem ya kubula. Voilà, Kasimu ni kani ndiara ne kupuni rasigi singa. Keren ni ben fora follow di mandi. Ni wa ben na fa mandi ya. Ni nara ni sira ne fe. Aka chala fe ben baso. Asi commune dugu be mo ko ban. E ku kele ngene ta so dugu mo woni plan na don temsen do ba fe. Bon hadna so role mini fe kan ni singa. Vraiment sala ba bina ga mo ne ko fu. Kadam na sima ko puro mali. Dam sen bonta fa sam rek ne karunga mbay ba ngul mbata ma boro ko na. Donc tiens la ni kelen dia dialni abenima akijija ni nyona fa mais avec fonte ko ni nyagali barato bla takon la fela nan ni masa dabi basa hakila bara indam na ni hakina ni aturu minen ko parce que nyanga je d'abord avec dimsali tindo nyona abu kulusu nyona avec sigida ja adabul de kama ni kubu intako sabana yesa sista kubu hakila kubu indam na domina et kubu tan fla de ple kubu nan ba ta da flama aw ya yi baron tan kubu ko nana kele mabwala wo mabwala ma bela jale ni so jale go o do fale ni so jaka pourquoi parce que pour sangre ni ala ya shi go ko no o balo inda tan kene mu kan ka baso ala beni do sai donc amba ko to dari tari ani ala fe ala ka ala be si do ka sangre ma ko ambe sai si fu dante polimina ka anga ko ni dem bela jale fu kan genya la jeunesse ani commission d'organisation en fu Mokositi na gagné, Mokositi na perdu. Kassimé Kalasakao, Kalasakao, Kassimi Merfou, Kassimi Préfet, Kadisi n'a pas conseillé. La commission d'organisation, nous, nous pouvons gagner, nous, et Kalasakao, nous, c'est du jeunesse. Et nous, nous avons le même programme, parce qu'il y a des gens. Bon, entre projet, il y a des gens nous faisons un cas de même assez que madame, nous aussi la demandons ça, nous sommes bien et pour s'en pour faire une année bala, on fait une année de la bonne belle caméra. Nous sommes battants et ma parole bala, nous sommes bala et camarades, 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 et
vraiment ka jina so la uga uga ke ɲɔgɔn fɛ uga taa ɲɔgɔn fɛ a ka bɔ kama vraiment bi a kɛra wasa ye ne yɛrɛ content na a b'an bila ka vraiment ka jeunesse bɔ hali parce que jeunesse bɛnnen don ni bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ vraiment dɛmɛ ka nɔgɔ Ayo,